Fala ye ko kibaruyaw y'a yira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn ni janfa min kun sigilen no Mali kama k'a ma se ka sira sɔrɔ. Kuna sini n ko Fala ye ne bi télévision filɛ la n taara bɔ Renouveau Télé kan u ka jɛmukan dɔ bɛ yen ko Foroba Baro min ye Jalo ye ale bɛ baara kɛ Renouveau la ani an yɛrɛ kunnafoni ɲɔgɔn Yusuf Sisoko alternance ale ye kunnafoni di ɲɛmaa ye ka taa fara Isa Kaba kan u tun bɛ ka jɛmukan dɔ kɛ a tɔgɔ ye ko Foroba Baro. Fala ye Foroba Baro in kɛnɛ kan maa min kun wele n'o fɛ o ye minisiri kɔrɔ Seko ni Dɔnko minisiri kɔrɔ Cheikh Oumar Sissoko ye. Fala ye Cheikh Oumar Sissoko ka laseli senfɛ tiɲɛ don baabu in ye heure 1 ni kɔ bɔ a ye fɛɛrɛ min ye an ka jamana gɛlɛya la a n'a hakilina ye min ye a ye min sɛbɛn kabini san 2021 k'a di transition mɔgɔw ma a y'a kunnana kuma fɔ. Cheikh Oumar Sissoko ko k'an ka bana fura ye min ye ale fɛ yen an ka sɔn bi komini fɛn fɛn b'an bolo Fala ye denmisɛnw ka ta ye u ka labɛn a sara bɛ se ka bɔ jamana kun. A kɛra cogo o cogo min ye basigibaliya in ye n'o denmisɛnw labɛnna a bɛ se ka kɛ ka u kunbɛn. Cheikh Oumar Sissoko y'i da don a la Fala ye k'a musaka ko bɛɛ lajɛlen fɔ. Isa Kaba y'a ɲininka k'o kuma ko balakacu min filɛ n'an dala nin ye n'o ye tajiko in ye nin ye a ko nin tɛ bila ko ye koyi ko nin labɛnna a mɛnna ko waati dɔ la u tun b'a fɛ ka jamana in kɛ Sudan de ye ka siyaw kungari ɲɔgɔn na ka kabilaw kungari ɲɔgɔn na ka maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka basigibaliya wuli. Cheikh Oumar ko k'a kana bala na Fala ye wulikajɔ min filɛ senna nin ye u bolo sen ko n'an ye iya de ye kuluba dɛ. Cheikh Oumar Sissoko ko ten k'o y'u ka laɲini ye. O kɔfɛ an ka jateminɛ jɛkulu dɔw bɛ yen olu ye ja dɔ ci an ma. Ja in kɔnɔna na Fala ye baara in kɛra novembre kalo in tile 2 n'i ye ja in ye ja in kumakan b'a fɔ k'an ka waso an ka ɲagari n'an ka wolomasiri tabaw ye Fala ye ko an b'a kalama k'a fɔ ko Mali binni Mali cili k'a kun labɛnna tile 45 yanni Kɔdiwarikaw ka kalata cɛ kalata min kɛra octobre kalo tile 25 tɛmɛnen in na k'an yɛlɛma k'an b'o kalama wa ko Mali jugu u n'u dɛmɛbaaw u ni maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ ka baara kɛ k'u kun ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ka Bamakɔ lamini ni Bamaci jɛkulu ni Ninjuga walekɛbaaw ye a laɲini tun ye min ye fana dugu wɛrɛw tun bɛ an fɛ yan i n'a fɔ Lɛrɛ ka taa se Kidali ma Menaka yen yɔrɔw fana bɛɛ lajɛlen na labɛn kun kɛlen don yaasa min ye Bamaci ni Ninjuga walekɛbaaw ye u bɛ se ka yen fa ko min ye jɛkulu 2 in ye a fɔlɔ o tun ka baara o ɲɛmaya tara ka di Jinim ma n'o ye Iyad Agali ka maaw ye olu ka se ka don Bamakɔ kɔnɔ ka Bamakɔ n'a lamini ka basigibaliya wuli ka Bamakɔ bi. Filanan o ye jɛkulu min ye o ye FLA ye. FLA in ale ka baara ye mun ye ka Kidali ka wulikajɔ kɛ sabula ale caman ye Bamaci walekɛbaaw ye olu de sa Fala ye maa maa bɛ yen k'o ye Bamaci wale kɛ Libikaw fɛ yen k'o y'o kɛ Ukrainekaw fɛ yen ka taa fara min ye Algérie yɛrɛ kɔnɔna kan musaka caman de tara ka di olu ma yaasa kɛlɛ u bɛ se k'a boloda cogo min na Mali ale kɔnɔna na ko maaw y'a la kɔlɔsi k'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Sikaso fanfɛ Jinim maaw cayara yen maaw y'a la kɔlɔsi k'a fɔ Kɔlɔnjɛba k'a daminɛ Kɔlɔnjɛbala ka na min ye Kajana ka se fo Sikaso ka taa se fo Kajolokaw fɛ yen k'a daminɛ Sikaso ka na Welesebugu ka na se Sanankɔrɔba k'a ta ye ka taa Sibi Narena Kangaba ko nin bɛɛ lajɛlen Mali ni Guinée dancɛ la ko nin bɛɛ lajɛlen tun falen don Bamaci Ninjuga walekɛbaaw la su ni tile yaasa min ye Kɔdiwarikaw ye olu ka bɛnbɛnbɛn min kun kɛra olu fɛ yen ko ka o ko kunbɛn. N'i ye waleya in ta k'a lajɛ ja in na Fala ye u ko yanni Kɔdiwari kalata cɛ min ye u ka maaw ye bɛɛ lajɛlen balila k'a ye ten k'a fɔ ko min ye Mali Bamaci Ninjuga walekɛbaaw sina ka na caya ten fa bɛɛ lajɛlen fɛ suko ni tile dugujɛ bɛɛ lajɛlen tun b'u dɔn ni jamana kɔrɔnfɛnfa ye nka nin waati in na u nana kɛ ka worodugu fana fa tewu service de renseignement n'o ye Modibo Kone n'a ka maaw ye a kɛra sa da bɛ olu ye sunatiw ye u ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ Bamaci jɛkulu ninnu maa 500 kɛlɛkɛcɛw
denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ n'u si b'a daminɛ san 14 kana se san 25 ma u nana n'olu caman de ye FLA maaw olu fana min ye Mali ni Laginɛ furancɛ la ani Mali ni Côte d'Ivoire furancɛ la u ye kɛlɛkɛcɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na don duguma siraw fɛ ko nin baara bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ ko yɛlɛma maa tun b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire kaw ye a kun fɔr'olu ɲɛna ko n'u m'u kɔlɔsi ko baara dɔ bɛ nana kɛ Mali la k'a bɛ sɔn k'u ka kalata ɲaami fanga sinamatɔn kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye n'u bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen k'u ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ lajɛ in a kɛra dogodogonin dogo la Côte d'Ivoire kɔnɔna na tile 3 ka kɔn min ye Côte d'Ivoire kalata ɲɛ lajɛ in laɲini tun ye mun ye o ye dɔrɔn k'a lajɛ min ye Côte d'Ivoire ye ale ni Bamanciwale ale ni fanga sinamatɔn maa minnu bɛ yen politikimɔgɔ minnu bolilen don ka bɔ Mali kɔnɔ pewu olu bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa fɛɛrɛ ka sigi sen kan n'a ma ɲɛ ko waleya minnu bɛ sen na kɛnɛ kan n'olu sera ka ɲɛnabɔ u bɛna se ka fanga ta cogo di ka baara kɛ cogo di nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen o kun sangalamacilen don bɔlɔlɔ siraw fɛ maaw fana fɛ minnu tun b'a di su ani tile waribaw bɔra ka di maa minnu ma yaasa u ka se ka nin baara in kɛ zini min ale kɔni kun taara sa ale ka kɛ kɛlɛkɛla ye maa politikima ninnu k'u dogo o kɔfɛ dolari wari caman o de bɔra ka di nin ko in senfɛ terroriste zini maaw u kɔni donna sa min ye Côte d'Ivoire yan fan fɛ ka bɔ Mauritanienkaw fɛ yen u nana pankuru na ka jigin ni u ye u kana motow la ka don Mali ale kɔnɔna na ko min ye Mali worodugu yan fan ye bɛɛ balila k'a ye kalo laban ninnu na a sina ka fa ten tewu Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw la u bɛɛ lajɛlen u ye groupe WhatsApp dɔ fana sigi sen kan ka baara kɛ o kɔnɔna na ka kibaruya diw kɛ kibaruya minnu bɛ yen n'u kun ɲɛna ko maa t'a kalama fala ye jaa u bɛ nin bɛɛ la min ye Modibo Kone n'a ka cɛdenw ye olu ye nin kibaruya bɛɛ lajɛlen salo cɛw k'u sigi ni a ye gouvernement Mali o y'a mɛn min kɛ k'a fɔ ko ni Bamanciwale ni Jugawale kɛbaa jamabaden donna Mali kɔnɔ u fɔlɔla ka mun kɛ fala ye u ye taji tigɛ fɔlɔ an ka dugumisɛnw n'an ka dugubaw la u ye taji gouvernement ko ka taji feereli dabila togoda duguw bɛɛ lajɛlen na Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw bɛ yɔrɔ minnu na o la sa drone de wulila sa ka taa u sɔrɔ yen badɛbɛ dasili k'o da u ka su ani tile u nana fereke dugudenw na yɔrɔ caman na ka musaka boloda dɔw labila dɔw ye yaasa u bɛ se ka dugu yɔrɔ sɔrɔ cogo min motow u nana kɛ taji tɛ sɔrɔ u ka motow kɔnɔ min kɛ n'u ye duguden min u b'o gosi ka bɔ moto kan k'u ka moto minɛ a la Bamanciwale ni Jugawale kɛbaaw nana ye fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feerew kɛ u y'olu caman ɲini k'a fɔ k'u ka taji bɔ u yɛrɛ ko k'a t'u bolo o de nana yɛlɛma sa ka kɛ citerne bingali ye ka ɲɛsin olu ma a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u yɛrɛ ka se ka taji sɔrɔ u yɛrɛ ye fɔlɔ a filanan ka se ka taji ta ka se ka feere dugudenw ma u ni dugudenw minnu tun bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na kosɛbɛ waleya in bɛɛ lajɛlen Mali ale service de renseignement y'a jira k'a fɔ ko ale tun b'a bɛɛ kalama min ye dronew ye olu de kɔni ye ninnu kɔni bɔrɔntɔli daminɛ sa su ani tile bombardement tɛ bombardement ye Bamakɔ n'a lamini min ye fugakɛnɛ k'o sigi sen kan sunsunfin ani wulikajɔ wɛrɛw molomasiri tabaw ɲɛmaw ka tila fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka baara sigi sen kan su ani tile min ye armée ye yaasa a bɛ se ka lafiya don cogo min maa ninnu caman bɛ yen u kɛlen ka waleya in kɛ Bamakɔ ta o ma jaw la min kɛ a caman y'i senfa ka Mauritanie magɛn tuguni o la sa u yɛrɛ kun y'a jira sa k'a fɔ ni ko kun ɲɛ sɔrɔla fala ye déclaration ba de kun kan ka kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye Bamakɔ minɛ nka komi Bamakɔ ma se ka sɔrɔ wulikajɔ a bɔra a ma pewu u seginr'u kɔ u bɔra yɔrɔ min dɔw sera ka segin ye maa 500 min donna a tɔ tora min a tun tɛ maa 200 bɔ min ye Mali gouvernement ye nin wulikajɔ nin fɛn fɛn lajɛlen kɛra fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen kan u ye waleya fɛn fɛn kɛ WhatsApp groupe caman bɛ bi olu kɔlɔsilen don gouvernement ko a tun bɛ nin bɛɛ kalama a daminɛ fo ka taa se min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ma bi ko min ye Bamanciwale ni Jugawale kɛbaa minnu donna Côte d'Ivoire fɛ n'o ye maa 500 ye ko a tɔ tɛ bɛrɛ ye Laginɛ sira taw olu bɛɛ lajɛlen bɔra baara la pewu wulikajɔw senfɛ minnu b'a fɛ ka Sikaso sira fana minɛ olu fana ka siraw fana tigɛra u la sisan boli de dabɔra sa ka bɔ Sikaso ka taa Kucala ka tɛmɛ Kuri fɛ min ye Banambani Ɲore ka taa se fo Mauritanienkaw ka fasalakaw fɛ yen yaasa u bɛ se k'u dogo yɔrɔ min o baaraw de bɛ sen na min ye Mauritanie dugu min bɛ yen n'u b'o kɔnɔ bi a bɛ fɔ o ma ko Butalayi Butalayi in yɛrɛ Amadu Kufa kuma dɔw la ale tun bɛ ye o yɔrɔ in na kuma caman wa n'i ye ko in jateminɛ jɛjugu kalabaa ninnu waleyajugu kɛbaa ninnu u tun bɛ min kɛ fɔlɔ ka su ta ka taa n'a ye armée ale ma sɔn o ma zen
ale kɔni ye bunteli kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ hali minnu ko k'u bɛ su ta a ma olu to o la sa nin waati in na u ni maa minnu jɛra ka bɛnbɛnbɛn in kɛ u ni maa minnu jɛra ka baara in kɛ u y'a kunnafonidi ko di maa minnu ma fala ye olu de bɔli daminɛ sa tele la sa k'a fɔ ko ayi ko jirim tɛ se ka Bamakɔ minɛ cogoya si la k'a se t'u ye a minɛn t'u bolo a fɛɛrɛ t'u la Mali armée ka girinnu ye bi a ka girinnu ye sini o suma k'o dugumajɛ o jamana kelen maaw olu t'u ka u ka duguden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan k'u ka waa wɛrɛ k'u ka kasa ta ka taa k'u ka mobiliw ta u ka don avion kɔnɔ k'u ka Mali bila o ma taa yɔrɔjan fala ye kunna siniko dɔrɔn min ye lamɛrikɛnw ka maaw ye u bɔra k'a jira k'a fɔ ko Mali armée ye san sɔrɔ nin ko in Mali kan'i ta nin fɛ fala ye Mali kana kala don i ɲina ka bɛn ni nin ye fiyewu kɛlɛ fɛɛrɛ de don hali ni Américains kan ka sigi ka fɔ kɛ u bɛ fɛn dɔ kɛ min b'i kunkolo ɲagami ka sɔrɔ k'u sago sɔrɔ nin waati in na an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min kɛ a faamuna jamanadenw yɛrɛ ko ka olu de fo fala ye maa minnu ye ja in bɔ u ko ka Mali jamanadenw de fo ko sabula n'olu kun kelekera fanga bɛ bi n'olu tun wulila k'u ɲagari k'u ɲɛsin fanga ma maaw tun bɛ yan ka ban minnu labɛnnen don o de la fala ye an b'a fɔ an ka diinɛtigiw ye an b'a fɔ an ka wajulikɛlaw ye an b'a fɔ an ka karamɔgɔw ye an b'a fɔ an ka jamana marabaaw ye an ka hakili to an yɛrɛ la waati dɔ a bɛ kɛ yen na k'i bɛ ka ko dɔ kɛ k'i bɛ k'i ka diinɛ lafasa a bɛ taa wolo fɛn o fɛn na i t'a dɔn tuma min na kow ka kala an ka an yɛrɛ minɛ an ka se an yɛrɛ la an k'an ka alabato kɛ an k'an ka batow kɛ an k'an ka baaraw kɛ an k'an ka cɛsiriw kɛ an ka hakili to an yɛrɛ la ni jamana ka kala foyi man dɔgɔ i ɲumankɛtɔ yɛrɛ bolo k'i bɛ ka ɲuman kɛ dɛ o b'a sɔrɔ e taara jiwoyo fɛ a mɛnna donc nin waati in jamanadenw ko k'olu de fo olu de ye faamuyaba kɛ fala ye dɛ est-ce que b'a dɔn tubabu ninnu tun bɛ min kɛ 2012 ninnu na olu t'a dɔn ko o kɔrɔla o 2012 ja 2-3 Bamakɔ tun bɛ ɲami maaw bɛ wuli k'u kɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛɛ bɛ ferege nka bi ala barika la maaw fana bɛ yen minnu fana bɛ ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hakili sigibaw bɛ yen maaw bɛ laseli kɛ maaw ye wulikajɔ kɛ mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ fala ye ko in ye min ye i yɛrɛ ka kɛ yen fɔlɔ waati min na nin bɛɛ bɛ ka kɛ i b'a dɔn ko maliyɛnw ka préoccupation ye min ye an ka taji sɔrɔ walayi Bamakɔ kɔnɔna 100 sarada la denmisɛnnin minnu bɛ taa taji ta yɔrɔ i b'a da dɔn 70 non seulement u bɛ tile u bɛ si ye u bɛ tila ka tile ka tila ka si ye f'a dɔw y'a yɔrɔ yɛlɛma k'a kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ y'u bolo donc bi i ye sɛgɛsɛgɛlikɛla fɛn fɛn ta fala ye i ye kɔlɔsilikɛla fɛn fɛn ta anw ka groupe don anw ka groupe tɛ o maa maa bɛ yen bɛɛ ko ko armée malienne de y'i jɔ a jɔyɔrɔ sabula ko min kunbɛnna a kunbɛn n'a kunbɛn waati la n'a kunbɛn cogo la n'a kɛcogo fana ɲɛnɛma la o ka fɔ sɔrɔdasiw ye o ka dɔn fan filanan ye min ye sotarama mobilibolilaw n'o ye chauffeur ye fala citernitigiw u fana sɔnna ko n'a gɛlɛya bɛɛ ka taa taji ta ka na yaasa mankan kana wuli Bamakɔ kɔnɔna Mali fan caman fɛ bi hali bi n bɛ segin a ka fala ye gouvernement an b'a ɲini aw fɛ Ala kama kira kama a y'a hakili to Segu la a y'a hakili to Sana a y'a hakili to Bilala a y'a hakili to Kucala la a y'a hakili to Moti la nin y'a kalo kelen ye taji tɛ ka don yen fala i ye maa mankan mɛn i y'a duguden dɔ mankan mɛn ka bɔ ka mankan ci hali y'a dɔ ye bɔlɔlɔ kan ka fɛn wɛrɛ kɛ donc sisan gouvernement k'a lajɛ u fana ka taji min bɛ se ka taa don u fɛ yen u k'o lajɛ an bɛ min fɔ ka far'o kan ni kalan bɛ se ka taa ntɛnɛn a fɔ waati ɲuman ye sisan ye n'a tɛ se ka taa ntɛnɛn a fɔ waati ɲuman ye bi ni sini ye u kana ntɛnɛn sufɛla kɔnɔ k'u bɛ t'u sigi télévision na 20h journal maaw taalen u da k'u denw labɛn ka fɛnw kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko kalan tɛ ou bien ko kalan bɛ yen le 10 n'a bɛ se ka kɛ kabi sisan gouvernement ka labɛn kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an kɔni ɲɛ bɛ min na ni Mali fan bɛɛ don a tɛ se ka kɛ fo ni taji taara yɔrɔw la dɛ ka taji don Moti k'a don Segu k'a don Kucala k'a don Bila k'a don yɔrɔ minnu bɛ olu siraw fana fɛ fala ye ka bɛn ntɛnɛn ma n'o sera ka kɛ kalan bɛ se ka ta sabula an bɛ ka kibaruya minnu sɔrɔ kuran yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔw la tuguni donc gouvernement k'i hakili to o la Segu Kucala San
Moti Bla anu bolobada dugu bɛɛ lajɛlen degun bɛ nin bɛɛ ka tajiko la bi min y'i ta fɔ min m'i ta fɔ degun bɛ fan bɛɛ fɛ su ni tile an ka telefɔniw falen don weleli la wa weleli tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko anw bɛ k'a sɔrɔ yan fala ye wagati bɛɛ ko olu dun donc gouvernement k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan olu fana ka taji sɔrɔ o bɛ ɲɛ nin ye an ka cadeau ye cadeau min ni an bɛɛ lajɛlen ta don sɔgɔmada in na fala ye sabula an bɛɛ niyɔrɔ b'a la jamanadenw chauffeur gouvernement an bɛɛ lajɛlen taji min bɛ ka na an kana ɲinɛ k'a fɔ mɔgɔw u bɛ ka taa ta taxi ni joli de cɛla ka na n'a ye an k'a minɛ ka ɲɛ fala ye fɛɛrɛ fana ka sɔrɔ bidɔnko in na parce que an y'a ye k'a fɔ bidɔnko gɛlɛya a fɛɛrɛ jɔnjɔn u k'a ɲini a bɛ se ka ɲɛ cogo min taadi bila u ka fɔ mɔgɔw ye sabula a fɔra ko papiye ka di nka min ye kalabankɔrɔkaw ye olu ko k'olu ka papiye dili jɔra papiye di k'a fɔra ko a kana di olu fɛ yen kurun bolola minnu bɛ cɛncɛn bɔ ba kan yen olu tɛ ka taji sɔrɔ kalabankɔrɔ boulangeries fana olu fana ye jɔli daminɛ fala ye donc gouvernement k'i hakili to a la fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi bidɔnko la walima taji bɛ se ka taa di mɔgɔw ma cogo min na u ka yɔrɔw la u k'o fɛɛrɛw fana jateminɛ baarakɛyɔrɔw kana jɔ sabula maa dɔw fana dayirimɛ de sirilen don baara la olu fana bɛ baara kɛ u b'u ka denbaya balo n'o wariw n'o musakaw de ye o fana ka jateminɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la gouvernement yɛrɛ ka to ka kuma fala ye u ka to ka bɔ ka kibaruya di mɔgɔw ma u ka to ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u bɛ mɔgɔw fari foni u bɛ fɛn minnu bɛ kɛ réunion ninnu na fala ye u k'a fɔ et puis sisan an bɛ yɔrɔ min na Radio Mali télévision journal min bɛ kɛ 20h u k'a kɛ bamanankan ye tubabukan ta yen dɛ u k'a kɛ bɛnɛgɛ mɔni dɔ ye ka bila kɛrɛfɛ ten n'a miniti 15 don u ka tubabukan fɔ o kɔnɔna na jama b'a sigi ka waati minnu kɔnɔ u k'a kɛ bamanankan ye kunun ko télévision na premier ministre ka kuma bɛɛ bamanankan a bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ y'a lamɛn kunun a bɛɛ bamanankan o don président ka kuma bɛɛ lajɛlen ye bamanankan an bɛ to falen falen na cogo di a ye tubabukanni dɔ laban ko kɛ miniti damadɔ ni bamanankan ko wagati ba dɔw ma mɔgɔw jama fanba bɛ min lamɛn parce que o de ka di mɔgɔw ye o a sera an ka kan ninnu fana don ba la koyi kɛlɛ tɛ kɛ ni walikan ye o n'aw bɛ fɛ ka walikan fɔ a bɛ walimɔgɔw wele a b'o fɔ olu ɲɛna ye o wagati bɛ u bɛ tɛmɛ job ninnu b'o baara la o bɛ se ka tɛmɛ nka jama fanba sigilen don tuma min na ka kibaruya ɲini kibaruya fanba ka taa k'an ka télévision nationale la tubabukan ye a kan ka yɛlɛma a sera yɛlɛma ye a kan ka falen bi bi in na a kan ka falen an k'an ka kanw don ba la an ka jamanadenw ka bɔ kunnasiri la tuma o tuma mɔgɔ de bɛ ɲininka u ye mun de fɔ nin y'an ka cadeau ye bi an bɛɛ ta don an fana kan ka falen minnu kɛ an fana bɛna olu kɛ fala ye